Ciao e ben trovati. Bienvenue continui anga pan d'obligation ambe pan damo tatuguni ambo do korofo. Rotatoria aleba ira ka foko ibina se rompoire ma rompoire muna ikanga munu komi flexin mu flechuwa muna ikini wolo fe okoro eki itesega donga taga inu mambulo fe. Passage consentiti aleba ira ka fo yana de kikanga passe obligé no ka passe ikini mbolo fe walma inu mambulo fe pan togo mbeke sira chamanjari la ka chaya. Ni guida la nu ya ira ka foko ikanga fara falso redo italien na si voltare nuko ko obligo di si voltare falso reboe ma nuko ko obligo di passare a destra o a sinistra o è vero. Itinerario obbligatorio meriggio pericolose alle fene aba concerne mol batigla mun benu be daje ma fa un transporter quoi aba ira la kul kanga fara o kinumbolo fe. Preavviso deviazione obbligatoria autocari in transito alebe concerne mobiltigura mun benu ka mobil ton temena 3,5 tonika donc kolu croisement lo kanga fara o kinumbolo fe. Divieto di transito autocari ni ave concerne remorque tigure la remorque belebeleba tigi nunu aba yira ka fɔ k'olu tɛ se ka don ni sira in fɛ a b'u interdit k'u tɛ se ka don ni sira in fɛ y'a ye remorque min bɛ yen ni a kɛlen don ka dɔwɛrɛ tugu a la ani remorque jamiya nin a bɛ concerne olu de la quoi a b'a yira k'a fɔ k'olu tɛ se ka don ni sira fɛ an bɛ jɔ yan dɔɔni an bɛ tila ka continuer.